Juma October kalo tile 24 san 2025 DMS TV channel muso ni ciwani yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli yan tan n'u ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Jara transport maoni olu kun nana u ka kari wulili baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ kunu alamisa octobre kalo tile 23 san 2025 ala k'a fɔ ko ɲani don kofɔlen yɛrɛ kɔni cɛ araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 ni an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ kɔni ale bɛ lettre kɛ ni ko ci Jara transport maw yɛrɛ kɔni ma k'a yira Jara transport maw yɛrɛ kɔni na k'u tɛ se ka u ka mobile yɛrɛ kɔni boli daminɛ fɔlɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko Jara transport maw yɛrɛ kɔni u ka mobile boli baaraw jɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 o ko conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na conseil des ministres mi yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali frontier fanga ɲɛmaa fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ala k'a fɔ ko ni conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka ministres yɛrɛ kɔni olu ye maa kura dɔw yɛrɛ kɔni sugandi ne ka olu bila an ka jamana poste dɔw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la poste minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali force de défense et de sécurité yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la. Arabado octobre kalo tile 22 san 2025 an ka Mali fintigila ka dɔn ni ale yɛrɛ kɔni ka baara yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ala k'a fɔ ko nin don kofɔlen sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tunna ko heure damadɔni o kɔfɛ an ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye video dɔ la video min yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔsiraw kan na kosɛbɛ wa video yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ a bɛ Front de libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ a kɛrɛfɛ ni o ye Bamaci walejɛkulu ye an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw y'u ka ɲɔgɔn ye kɛ araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye carburant ye ko ni a donna an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u ka contrôle yɛrɛ kɔni boli o hakɛya kan min fana ye carburant kofɔlen nin yɛrɛ kɔni k'u tila station yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'u bɛna o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ hali a tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni carburant kuraw yɛrɛ kɔni donna jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ min an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale kɔni bɛ a da an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana ko kaw bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Alamisa octobre kalo tile 23 san 2025 Soudan force de soutien rapide maaw yɛrɛ kɔni olu ye drone 7 yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Soudan aéroport yɛrɛ kɔni ma min bɛ Soudan faaba la ni o ye Khartoum yɛrɛ kɔni ala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Soudan autorité ma olu kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka jamana aéroport yɛrɛ kɔni ladilan ko kura ye cogo min voyage yɛrɛ kɔni bɛ se ka k'a la ko nka min ye Soudan force de soutien rapide maaw u bɛ fɛ ka nɔgɔ don o baara in na ka da kan u ye drone 7 yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa attaque yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin aéroport in ma ni kunnafoni ban de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ni an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ kɔni ale b'a ordonné Jara transport maaw yɛrɛ kɔni k'u kun nana u ka baara daminɛ min yɛrɛ kɔni kɛ kunu alamisa octobre kalo tile 23 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye Jara transport maaw ye k'u ka o mobile baara wulili in yɛrɛ kɔni jɔ ni an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni ka décision in ta o y'a sɔrɔ video dɔ yɛrɛ kɔni carila an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan video min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Bamaci walejɛkulu maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale ka Bamaci walejɛkulu ma ye ko bɛnkan yɛrɛ de kɔni tɛmɛna o ni Jara transport ni ɲɔgɔn cɛla la kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni ale ye teliya joona ni ka courrier dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'u ɲɛsin Jara transport ɲɛmaaw ma courrier min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni kuma min yɛrɛ kɔni carila k'a yira k'a fɔ ko Bamaci walejɛkulu maa dɔ bɛ yen nɔ ko bɛnkan yɛrɛ kɔni tɛmɛna o ni Jara transport maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye an ka Mali autorités ye ko bɛnkan yɛrɛ kɔni suguya jɔrɔ bɛ olu la ale ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na condition minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o bɛɛ kɛmɛ ni ka an ka Mali autorités jɔrɔ o yɛrɛ de kɔnɔ o ye décision yɛrɛ kɔni ta ko Jara transport k'a ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bolili jɔ fɔlɔ lettre in kɔnɔna na an ka ministre yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye k'o ye kuma dayɛlɛ dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ o ni an ka Mali karitigiw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ la walasa jɔrɔna min yɛrɛ kɔni bɛ yen carrément nin yɛrɛ kɔni kan u ka bolili baaraw kɔnɔna na ka se ka olu dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ u la siraba
sirabaw yɛrɛ kɔni kan ale ni ko sira mun yɛrɛ kɔni sanfɛ ni kariw ka tɛmɛli ka cɛ kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye u bɛ an ka kari ɲɛmaa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi kuma bɛɛ walasa gɛlɛya min bɛ u kan u ka baara in kɔnɔna na u ka se ka o f'u ɲɛna ko wa min yɛrɛ kɔni jara transport ɲɛmaa ma ye ko sanga ani wagati olu bɛ kɛ o réunion kɛyɔrɔ in na min yɛrɛ kɔni ministre ye ale y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na min ye an ka jamana entreprise yɛrɛ kɔni ka liberté ko ye ko yɛrɛ kɔni garantilen don an ka jamana sariya sunba kɔnɔna na ko nka o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni o liberté min yɛrɛ kɔni bɛ u bolo o liberté kɔnɔna na a ma fɔ k'u dogo fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u mana min kɛ jamana kɔnɔna na ko wa fɔlen don k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni entreprise yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na sariya minnu bɛ yen nɔ ale ni règle minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko jamana entreprise bɛɛ lajɛlen kan ka o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni bato hali n'a sɔrɔ u ka liberté yɛrɛ kɔni garantilen don jamana sariya sunba kɔnɔna na o de kɔnɔna ministre ale b'a wajiba jara transport yɛrɛ kɔni kan ko bamaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛnkan ko kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'o tɛmɛna ale ka jɛkulu ni jara transport maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ o bɛnkan in kɔnɔna na k'a b'a wajiba jara transport maaw yɛrɛ kɔni kan jara transport maaw ka o kɔnɔnafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ an ka Mali autorités ye ko wa min yɛrɛ kɔni ye walawalali ye ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna k'a de wajibalen don jara transport maaw kan u ka n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da an ka Mali autorités bolo kan walasa u bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni bɛnkan ko in na o de kɔnɔna min an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ kɔni hali y'a yira k'a fɔ ko min ye jara transport yɛrɛ kɔni ko u ka baara yɛrɛ kɔni jɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo ka taa fɔ ni an ka Mali autorités ye décision kura wɛrɛ bɔ a ko la min an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni hali b'a laɲini jara transport maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u jija fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka latigɛ u ka an ka Mali ministère ka service yɛrɛ kɔni contacter walasa min yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen u ni ɲɔgɔn cɛ la kɔnɔna na o ka se ka daminɛ teliya la wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ se ka kɛ jara transport yɛrɛ kɔni ka baaraw bɛ daminɛ tuguni ni décision yɛrɛ kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen b'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin yɛrɛ kɔni la lafiya ale ni lakana kɔnɔna na ka o ko in yɛrɛ kɔni sabati ko wa u cɛsirilen don adamadenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa o ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye entreprise ye minnu yɛrɛ kɔni tɛ État ta ye k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ u tɛ État yɛrɛ kɔni ta ye u bɛ État ka sariya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ kɔni fɛ o fora kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔden caman fɛ ka da kan kabini jara transport kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna na a ka mobili boliw yɛrɛ kɔni daminɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ka siga don nin ko in na k'a yira k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ bɛnkan dɔ yɛrɛ de kɔni tɛmɛna jara transport ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o de kɔnɔna Mali jamana kɔnɔden caman bɛ ministre ka décision yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna na daminɛ hali ni ala ɲininen don jara transport yɛrɛ kɔni fɛ bɛnkan min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ani ni banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni fɛ k'a kana o bɛnkan nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ de kɔni décision kofɔlen yɛrɛ kɔni ta ni jara transport maaw yɛrɛ kɔni jaabi min kɛ ni ka ɲɛsin ma walima ni affaire ko in kɔnɔna ni ɲɛtaga min yɛrɛ kɔni donna n'a y'o kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ segin kokuranin ka na o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni ta aw tulo kan cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la f'aw sigiyɔrɔw la araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ na conseil des ministres min ɲɛmɔgɔyara an ka Mali furancɛ fanga fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni o conseil des ministres kelen yɛrɛ kɔni kɛra Kuluba palais yɛrɛ de kɔnɔ o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ min an ka Mali ministres yɛrɛ kɔni olu bɛ nomination ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali lafasali ministre yɛrɛ kɔni ka cakɛda yɔrɔ la ni décision min taara an ka Mali ministres yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni ka nomination kuraw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana lafasali ministre yɛrɛ kɔni ka cakɛda yɛrɛ kɔni na o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa an ka force armée malienne maaw yɛrɛ kɔni ka olu ka baaraw yɛrɛ kɔni dala kɛ ni ɲɔgɔn ye k'a dilan cogo ɲuman na ni ɲɛmɔgɔ kuraw yɛrɛ kɔni nali a kɔnɔna na wa nomination ba nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min ye jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni o man ɲi kosɛbɛ o de kɔnɔ an ka Mali jamana kɔnɔden caman ye Mali autorités yɛrɛ kɔni fo wa nin décision in na nomination ba minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali lafasali ministre yɛrɛ kɔni ka ministère yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o nomination yɛrɛ kɔni ye général de brigade Sambu Minkɔrɔ Jakite ale kɔni sugandira nin conseil des ministres fɛ ni ka kɛ an ka Mali sécurité militaire directeur yɛrɛ kɔni ye ni o ye jɔdaba yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na général de brigade Élisée Jean Dao ale kɔni sugandira ni ka kɛ an ka Mali chef d'état-major Jean des armées ka dankan de fo ka taa se général de brigade Toumani Kone yɛrɛ kɔni ma ale sugandira ni ka kɛ an ka armée de terre chef d'état-major yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ala k'a fɔ ko min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ko ni nomination ba nin yɛrɛ de
kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana ka lakanako lahalaya ka se ka u k'u to yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ. Ni nomination ba min kɛra an ka Mali furancɛ fanga autorité yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité k'u bɛ fɛ ka na ni yɛlɛmaw yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaw ka cakɛda yɔrɔw la. Ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka capacité yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ fɛ ka camanba yɛrɛ de kɔni fara o kan ni maa wɛrɛw ka hakilina kuraw yɛrɛ kɔni nali ye tuguni. Ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye caman ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fo décision kura in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ka sanga ni jamana ka lakanako lahalaya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan yɛrɛ kɔni falenni ka don kow yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko ni falenni yɛrɛ kɔni donna ko la hakilina kuraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ na o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ni an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ min an ka jamana yɛrɛ kɔni lakanako ye ka o sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ko araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 a yirala k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni bolila ne ka taa fara banbaci wale ma yɛrɛ kɔni kan ko maa min yɛrɛ kɔni bolila ko ye an ka Mali fintigilaka dɔw yɛrɛ de kɔni ko a wale yɛrɛ kɔni kɛra Tombouctou région de kɔnɔna na. Kunnafoniya min yɛrɛ kɔni carila nin ko yɛrɛ kɔni ka o y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati ko Bajan Agu Kanani ni ale ye soldat de première classe ye ko chauffeur spécialiste fɛnɛ don ko wa a kun ka poste yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali fintigilakaw ka bolo farala min bɛ Kunda mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dire localité la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔgɔmara joona fɛ ni ma kofɔlen ale kɔni bolila ni an ka Mali fintigilakaw ka mobili dɔ ye ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bolila ni an ka Mali fintigilakaw ka mobili min yɛrɛ kɔni o ye pick-up marque Toyota de ko a bɛ boli wagati min na o y'a sɔrɔ marifa calibre 12,7 mm kun bɛ a bolo ko nin bɛ boli wagati min na yɛrɛ kɔni k'a bolila ka taa yɔrɔ la o wagati yɛrɛ kɔnɔ a kun taara yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ o kun ma dɔn fɔlɔ ko wagati damadɔni o kɔfɛ yɛrɛ kɔni ni soldat de première classe min yɛrɛ kɔni kun bolila ko an ye ale yɛrɛ kɔni jakumata dɔ kɔnɔna na jakumata min yɛrɛ carila kosɛbɛ an ka Mali bɔlɔsiraw kan ko video yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen bɛ ka a yɛrɛ filmer a bɛ ka a yɛrɛ filmer maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka accompagner o ye Front de Libération de l'Azawad ni o ye banbaci wale ma olu ka membre dɔw yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka accompagner ko a b'a yɛrɛ filmer wagati min a yirala k'a fɔ ko ni banbaci wale jɛkulu membre dɔw yɛrɛ kɔni ne soldat de première classe yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali fintigilakaw ka bolimafɛn de kɔnɔna na ni wale yɛrɛ kɔni kɛra dabalibankoba ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilaka ni yɛrɛ kɔni ale bolila ni ka taa fara banbaci wale ma yɛrɛ kɔni kan maa caman y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko espion yɛrɛ de kɔni kun don an ka Mali fintigilakaw cɛla ko a kun bɛ baara yɛrɛ de kɔni na banbaci wale ma o tɔgɔ la ni wagati laban yɛrɛ kɔni na ka kan an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kan an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛ contrôle yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ka d'a kan maaw yɛrɛ kɔni bɛ siran ni ɲɔgɔnna kow yɛrɛ de kɔni ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni soldat kofɔlen ale kɔni taara fara Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni kan. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali premier ministre de fɛ ni o ye Général Abdoulaye Mayiga ye an ka comité interministériel de gestion de crise maaw ka ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen na ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de walasa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ kura min yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa min yɛrɛ kɔni camion citerne ye n'u donna an ka jamana kɔnɔna na k'u nɔnna minɛ k'u bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔn u ye o fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka se ka o fɛɛrɛ in yɛrɛ kɔni kɛcogow lajɛ ale ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɔra a kɔnɔna na ka olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ni o wale yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni carburant ko problème min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka caman yɛrɛ kɔni bɔ o la ni système kura min sigin bɛ sen kan an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ système min yɛrɛ kɔni ye fɛn ɲɛnɛmanba yɛrɛ de kɔni ye min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye carburant bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a kalama ni système min sigilen filɛ nin ye sen kan ale bɛ kɛ sababu ye ni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni yira an ka Mali autorité la o de ye tajimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni mana na frontière yɛrɛ kɔni na u bɛ lahalaya min na an ka Mali autorité bɛ se k'o dɔn kabini frontière la tajimafɛn stock hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali autorité bɛ se k'o fɛnɛ dɔn ale ni min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni tilalen station service yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ se ka u sen don o la wa u bɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kalama wali min bɛ kɛ sababu ye ni maa si yɛrɛ kɔni tɛ se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni tabilen k'a fɔ k'i bɛ taa don nin baara min yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali autorité fɛ ni ale baara yɛrɛ kɔni banna labɛnna ka ban o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana région fo ka taa se Bamako yɛrɛ kɔni ma olu mago bɛ se tajimafɛn hakɛ yɛrɛ kɔni ma ka se ka u bɛɛ lajɛlen don ale ni ka bɛɛ ta bila i ka yɔrɔ la wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn o tɛ manqué an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ fɔlɔ an kun b'a sɔrɔ cogo min yɛrɛ kɔni an bɛ kɛ kura ye ni k'a sɔrɔ o cogo kelen na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye na ale bɛ hakili sigi kuma fɔ a b'a yira k'a fɔ k'u filɛ ka nin fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni labaarali ko hukumu kɔnɔna na ko ni an ka Mali tajimafɛn baarakɛla gurupuba fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye sanga ani wagati walasa u ka se ka kuma a ko kan ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jɛlenya yɛrɛ kɔni bɛ don an ka carburant dili ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ni fɛɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ min bɛ kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye min bɛna na kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni tajimafɛn o kɔni tɛ dɛsɛ an ka Mali fantan naani si la bilen an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniya min yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali
comité interministériel de gestion des crises mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔ kɛra sababu ni ka Mali jamana kɔnɔdenw nisɔndiya kosɛbɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛ ɲumanba yɛrɛ de kɔni ka d'a kan ni autorité yɛrɛ kɔni tora ka an ka carburant nin yɛrɛ kɔni ta yɔrɔ dɔ depuis don kuma jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛ kɛ sababu min yɛrɛ kɔni yuruguyurugu hali ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni dogolen maaw fɛ ko dan bɛ kari o la teliya la wali bɛ kɛ sababu ni bɛɛ lajɛlen bɛ tajimafɛn sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔni ko o ko yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna ko bɔ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni dengi bana ye k'o k'a bɛ ka caya kosɛbɛ. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ na o conseil des ministres de senfɛ min ye an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale y'a da an ka Mali ministres bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dengi bana ye k'o k'a bɛ ka caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na. Kɛnɛyako ministre ka kɔrɔfɔ la ko ni ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ta ne k'a lajɛ kan dɔgɔkun yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko danfaraba yɛrɛ kɔni bɛ dengi ka yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ka kun ka dɔn ko nka dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na a ka cayara kosɛbɛ. Ka sanga ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni carilen ye an ka Mali jamana kɔnɔ na min ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ k'an ka jateminɛw cɛ min ye fara ɲɔgɔnkaw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati k'an ka caman b'o la mesure de sécurité minnu fana bɛ sen na walasa i bɛ se ka ɲini ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga ni bana kofɔlen sɔrɔli ma k'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ wa o mesure de sécurité labaara sanga ani wagati o mana kɛ jamana yɔrɔ o yɔrɔ la. A ka Mali kɛnɛyako autorité yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi kɛ ko min yɛrɛ kɔni dengi bana yɛrɛ kɔni ko bana don min yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ sosow de fɛ ko wa walasa k'i yɛrɛ tanga ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma k'a ka kan i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye wuluwulu dingɛ ale ni ji nɔgɔlenw yɛrɛ kɔni ka olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanuya sanga ani wagati ka d'a kan yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ soso de wele kosɛbɛ ko a ka kan i n'i ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛ walasa min yɛrɛ kɔni soso ye o kɔni kana na o kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati yɛrɛ kɔni na fɛnɛ bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka an ka Mali kɛnɛyako autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa min ye ni bana kofɔlen ye k'ale si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kunu alamisa octobre kalo tile 23 san 2025 sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati yɛrɛ kɔni ko cɛ dɔ nana i yɛrɛ fili 3e point yɛrɛ kɔnɔna ni pont kofɔlen yɛrɛ kɔni ka surun Misabugu quartier la kosɛbɛ. Sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni maa kofɔlen ka filili yɛrɛ kɔni kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen ale yɛrɛ kɔnɔna na moto dɔ yɛrɛ de kɔni sanfɛ k'u selen pont camancɛ yɛrɛ kɔnɔna cɛ kofɔlen ale y'a fɔ moto bolibaga in yɛrɛ kɔni ko o k'i jɔ yɛrɛ kɔni gitɔrɔn camancɛ la motobolila yɛrɛ kɔni kelen k'i jɔ ni cɛ kofɔlen kɔni jiginna ka bɔ moto sanfɛ ni k'i fili pont yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni maa kofɔlen kunna jamayɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛra min ye o y'a sɔrɔ wagati min a kɔni b'i fili ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko y'a sɔrɔ bozow ale ni mɔnikɛlaw yɛrɛ kɔni kun bɛ jida kɛrɛfɛla in yɛrɛ kɔni na olu de sɔrɔla ni ka don ji in na teliyara walasa ka se ka ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni kisi wa yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ kɔni bɔra ji in kɔnɔna na k'a sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ a la ko wagati damadɔni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔli kɔfɛ ji yɛrɛ kɔni na min ye sapeur pompier ale ni Yirimajɔ commissariat maaw yɛrɛ kɔni ni olu de kun ye 13e arrondissement ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu teliya ni kana yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na joona surtout dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛ min kɔni a fili ji yɛrɛ kɔni na ko tentigi yɛrɛ de kɔni don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa tentigi yɛrɛ kɔni bɛ yɛlɛ pont sanfɛ wagati min o y'a sɔrɔ a kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ ko ani a kɔrɔmuso den dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini bɔ kɛra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama cɛ min fili ji la ale muso ni a denw yɛrɛ kɔni u teliya joona ni kana yɔrɔ in yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni cɛ kofɔlen baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale la ko wa a kɔni bɛ an ka kɛnɛyako maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la walasa ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ filili yɛrɛ kɔni ji la ni baasi m'a sɔrɔ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ kun min yɛrɛ kɔni y'a to ni maa kofɔlen ye a fili ka se ka o kun yɛrɛ kɔni dɔn nin wagati in na an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko min ye ka t'i yɛrɛ faga pont yɛrɛ kɔni sanfɛ ko nafa foyi yɛrɛ kɔni tɛ o la gɛlɛya mana mɔgɔ sɔrɔ cogo o cogo la yɛrɛ kɔni i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ i ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni kun ka d'a kan min yɛrɛ kɔni yɛrɛ faga ye k'o tɛ ko in solution ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na Sudan kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni drone 7 yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Sudan aéroport yɛrɛ kɔni ma min bɛ Sudan faaba la ni o ye Khartoum ye ko Sudan force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni ni ne ye jɛkulu ye Sudan jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'u cɛsiri walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Sudan fanga yɛrɛ kɔni lawuli ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Sudan yɛrɛ kɔni tilan bɛ jamana 2 la bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa ninnu yɛrɛ de kɔni wulila alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025
mugan ani duuru ni drone 7 walasa ka se ka taa tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Sudan ka aéroport la min bɛ Sudan faba la ni o ye Khartoum ye. Wa a yɛlɛla k'a fɔ ko nin y'a tile 3 yɛrɛ de kɔni Sudan force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Sudan aéroport la. Sudan kunnafonidila dɔ ni ale ka kunnafonidi sira yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Sudan News yɛrɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ye kunnafoniya sɔrɔ témoin dɔw yɔrɔ la témoin minnu y'a yira la k'a fɔ ko drone 7 o kun nana k'a bɛ bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin Sudan aéroport ni a kɛrɛfɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni siran yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ sigibaa ma nin yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. Ni kunnafonidi sira kelen kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn pɛrɛnta caman yɛrɛ kɔni mankan cili yɛrɛ kɔni mɛnna nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na aéroport yɔrɔ la. Kabini tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 21 san 2025 Sudan force de soutien rapide mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Sudan aéroport la. Ko wa Khartoum état yɛrɛ kɔni na ni ne ye Sudan faba yɛrɛ kɔni ko jamana nimayɔrɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye site stratégique yɛrɛ kɔni komi force de soutien rapide mɔgɔw ye ko kabini tarata don u bɛ ka attaque dɔrɔn de kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma o ko bɛɛ kɛ kun de walasa ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Sudan autorité mɔgɔw kunna. Ko Sudan force de soutien rapide nin yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Sudan mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu bɛna na u ka aéroport yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ka d'a kan ni a san 2 yɛrɛ de kɔni Sudan aéroport yɛrɛ kɔni kun datugulen don. Ko kabini Sudan aéroport yɛrɛ kɔni datugura ni a dayɛlɛla don tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko araba tɛmɛnen de octobre kalo tile 22 san 2025 Sudan ka vol civil fɔlɔ yɛrɛ kɔni nana kabini a datugu kuma ni sisan cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ wuli. Source ka kɔrɔfɔ la ko Sudan ka force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni ni attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Sudan aéroport yɛrɛ kɔni ma k'a ma tiɲɛni juguba don aéroport in na. Wa Sudan kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye Sudan force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'u ka wagati laban attaque ni ka ɲɛsin jamana nimayɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni ma k'o kɛ kun de ye ka d'a kan u bɛ fɛ ka u ka kɛlɛbolo yɛrɛ kɔni falen. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sudan force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ni attaque kɛ nka source kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ kɔni bɔra Sudan force de soutien rapide mɔgɔw de yɔrɔ la. Kabini san 2023 avril kalo wagati yɛrɛ kɔni Sudan force de soutien rapide ale ni Sudan autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ juguman ba la ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ONU mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa min yɛrɛ kɔni sara ko o ka ca ni maa 20,000 ye ko maa minnu yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ jamana kofɔlen in kɔnɔna na ni ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko maa yɛrɛ kɔni ka ca ni maa 14,000,000 ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sudan force de soutien rapide ni Sudan autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na k'ali n'a sɔrɔ Sudan force de soutien rapide mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa aéroport in baaraw yɛrɛ kɔni ka na daminɛ ko yɛrɛ kɔni na kabini tarata don u bɛ ka attaque dɔrɔn de kɛ ni ka ɲɛsin aéroport in ma ko n'a taw ta araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 ko avion dɔ yɛrɛ kɔni donna Sudan jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la. Wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.